I bɛ Ala ɲini o ma minɛ. Sɛmɛ i ka tɛmɛ dugu la mɔgɔ jugu tɛ da la. Ayiwa, naamu. Jeli y'a yɛrɛ wolo. Naamu. Ne bi ne da sɔngɔ ne tɛ sɔngɔ n'a bɛɛ la tugun. O ye tiɲɛ ye, naamu. Bari ne wolo dugukolo la bonyali bonyali kɛ cɛ bɛ yɛrɛ ne la nin fɔla Musa Sangare bara. Naamu. Ka Musa denkɛ wele a bari ka dama Sangare. Naamu. Bonyali kɛ dugukolo la fana ne b'a dɔn Musa ba ye. Barika bonyala jalen ye. Bonyalikɛw la salafu nin fɔla salafu nana. Tɛmɔ ne wolo dugukolo la don dɔ tɛrɛlakɛ cɛ bɛ n'o kɛ don. Sumani baro jalen ne la barika mɔrɔ kɔnɔ. Sumani baro ma tɛ kelen wa mɔnɔ bɛɛ tɛ boso. Laturu masa ye ka nama ka taa sojo la ni b'o bila mɔsɔ la ni ka dɔn mɔgɔ yɛrɛ ye togo kɔnɔ. Kɔti bala cɛ bɛ kɔrɔ nɛrɛkɛ mɔgɔ bɛ n'a da ka daga ka kɔrɔ daga daga ti kɔni yɔrɔ mɔ i ka mɔ. Cɛmɔgɔ minnu ni yɛrɛ ni ɲɛfɔ barika tɛ da mana barika kɔrɔ mana jari Musa se ya baro baro kɛra kɔnɔ o don na a barika wagati a kan ka telefɔni san n'a ye o ma bɔ maro kɔnɔ kɔnɔ. Cɛmɔgɔ nana sigi bɛ bɛ don min na sayinama dɔw namadu bɔra barikiya bonya la n'a tɛ bɔ kɔnɔ maro kɔnɔ yɔrɔ si rɔ. O don na fana a barika sɔrɔ mana ni k'a di ne ma ko ne ma ɲɛfɔ a fana ɲɛdɔn man di. Cɛmɔgɔ minnu ni ninnu ɲɛfɔ barika kɔrɔ mana ka kura bɛ yen degun ni jɛn bɛ taa fɔlɔ. Ne ma fɔ e kura la siribelakaw y'a fɔ ko Madu barika ye a barika telefɔni na k'a sɔrɔ a ma jugu ale de y'a fɔ ne ye k'i bɛ mun fɔ sɔrɔ la ko a ma se foli ko caman na a ma se kuma caman na k'i k'i seko damayira kɛ Madu barika Madu kɔnɔ ye k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso la a barika ne ye babila sɔgɔma siɲɛ wagati mɔgɔ min na min ye balo fiɲɛ na k'a yɛrɛ ɲɛfɔlɛ bɔ laturu masa ye ka jaabi kuma dɔ bɛ minnu bɛ baro yɛrɛ bɛ jɛ ni wolo ti jeliba a k'a jaabi. Alhamdulilayi rabbil alamin. Ni mɔgɔ ye Ala fo, i b'i ba ni fa fo, diɲɛ laban sababu y'o ye. Laturu masa, a kɔni fɔla k'i ye laturu masa ye. Ɔ a bɛ se ka kɛ gɔnifɔlaw bɛ dɔ dɔn i la, n'o tɛ ni ne ye dɔ f'i ma n ye nkalon tigɛ parce que ne t'i dɔn. Ale ale. Nkalon ye haramu ye, Naamu. mais nkalon dagalen don mɔgɔ saba ma. Ale. Awɔ, n'i kalanna ni bɛɛ ye, n'i ye nkalon tigɛ, n'i ko k'a bɛ haya nin na, mɔgɔw b'a to a la. Ale. N'i yarala ni bɛɛ ye, n'i ye nkalon tigɛ, n'i yarala ni bɛɛ ye, n'i ye diɲɛ yara ni bɛɛ ye, n'i ye nkalon tigɛ, mɔgɔw b'a fɔ k'i taamana ka se yen de. Kosɛbɛ. N'i kɔrɔla ni bɛɛ ye, n'i ye nkalon tigɛ, ni mɔgɔ bɛ ko k'a tun kɛ ten, i b'a fɔ k'a kɛra waati min na i ba tun ma wolo, a bɛ to i ta la. O bɔlen kɔfɛ, nkalon tɛ bɛn mɔgɔw ma tugun. Kosɛbɛ. Mais kumalankolon fɔ fana, jeliw sen t'o la, n'o tɛ o fana bɛnnen mɔgɔ saba ma, fatɔ ni muso keleyatɔ ni denmisɛnnin, an kɔni t'o la. Ahɔ. Donc sisan k'a daminɛ Seju ni ka taa bila sigi Musa la, ɔ k'a a masa di e ye, a ma fɔ k'a dabaga dɛ, k'a masa. N'o tɛ yɔrɔ nin bɛ hakili jigin Bulayi Sidibe la. Kosɛbɛ kɛ. Bulayi Sidibe denkɛ Bakari Sidibe. Naamu. Ale de ye Seju jinɛ naani fɔ ne ye. A jinɛ naani kelen kelen bɛɛ kɛ a bɛɛ jasa ne ye. Ale. Kaba na fɛn dɔ fɔ n ye Seju la, n y'a ye o ye tiɲɛ ye. Ale. A ko jeliba n ko naamu. A ko i tɛ bana fogo kɔnɔ taga la. A ko Seju ni Adama bɛ laturuden min jigin Naamu. n'o ye kɛnɛ tigi ye, a ko n b'o fana gundo d'i ma, i b'a baara ni nɔnɔ kɛnɛ ye ko fɛn dɔ bɛ kɛ, o ye tiɲɛ ye. O tuma i bɛ mun fɔ jeliw ye, i bɛ mun k'an ye bi? Naamu. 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 Ko yan'a ka kuma ko olu ka morikɛ a n'a filani teri an ɲɛ ma Fakoli ko ten ko n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don an ɲɛ ma. Naamu. Abudu Tarawele k'a ma kɛnɛ sɔrɔ, ko ka nin di Madu Sidibe ma ko k'a kɛ ka den ka turu san n'a ye, ɔ ko banni kɛla fɛ. K'olu kosɔn k'a ma kɛnɛ sɔrɔ. Ɔ, ko k'o di Madu Sidibe ma, komi a ŋaniya bɛ yan. O tuma laturu masa, an bɛ k'i lamɛn. K'a dansogo. K'a bɛ karamɔgɔ den n'a ba bɛɛ fo. Ko nin kɛnɛ in, ko nin ye ale yɛrɛ ka kɛnɛ de ye, ka su ko ka dugu jɛ, ko parce que ale ka denmisɛnnin lamɔniw, olu de ye kotigi ye, olu de ye denfaw fana ye, olu de bɛ mamakɛ place la nin yɔrɔ in na yan. Ko cɛden don. Ɛɛ, ko k'o janto musow la dɛ, ko parce que k'a fɔra ko den ye cɛ ye, ko k'o hakili to ale furumusow la. Ko ayi dasɔgɔ, ko ayi ni ko. Ko ni Umaru Kɔnɛ kumana, k'a ko ko k'ale sɔn Solomana na, k'a bɛ sɔn Badara Ali la, ko mɔgɔ tɛ layiru lankolon tɛ ye diɲɛ kɔnɔ. Kulubali naamu. K'a b'i sɔn o jigiya la. N'i y'a di Umaru ma, kana ɲinɛ jeliw kɔ, n'o tɛ layiru lankolon bɛ ɲini k'anw yɛrɛ faga. E ni ko. K'a bɛ ban k'i sɔn cɛ 30 la. Ko tɔw ta bɛ sɛbɛnna bolo ɲɛ kan, mɛ k'ale ta bɛ sɛbɛnna bolo kɔ kan. Ko mɛ kana bin mɔgɔ kan, kana fantan kɛlɛ n'a ye, k'i k'a kɛ ka ko ɲɛnama dɔrɔn kɛ n'a ye, k'o bɛ diya ale, ko parce que ale ka fɛn min ka d'ale ni a tɛ hakɛ fɛ, kana fantan tɔɲɔ, kana bin mɔgɔ kan, k'i k'a ta i ka ɲuman kɛ n'a ye, k'o de ye tiɲɛ ye, o de bɛ diya a ye fana. N'an banna o kunna, ko a bɛna lakali fɔlikɛyɔrɔ wɛrɛ la min tɛ yan ye, komi ale k'a fɔ adamaden ye. Ko ngɔni fɔ don Madu ka denkuli don. Ko mɛ ngɔni fɔ don Madu ka denkuli don. Ko n bɛ a sɔn. K'a k'a fɔ Adama ye k'a b'a sɔn. A sɔn fɛn a bɛ n kun. Adama k'i sɔn fɛn b'a kun. Umaru Kɔnɛ. Ko k'o fɔ Umaru Kɔnɛ ye. Umaru Kɔnɛ kelen. Ko Umaru Kɔnɛ kelen. Foli wɛrɛ bɛ fɔ. Ni fɔli wɛrɛ bɛ fɔ. I bɛ sɔn. K'a bɛ nin fana sɔn o yɔrɔ la yen. I tɛ mɔgɔ deli. Ko mɛ i tɛ mɔgɔ deli. Ala b'i sɔn jigi la. K'o ka ca. Ala b'i sɔn jigi la. Ne dɔnbagaw ka ca yan. K'ale dɔnbagaw ka ca yan. Ne de bɛ kalo 3 kɛ somaya rɔ, n tɛ karam n tɛ so n tɛ kiliyan yɛrɛ sɔrɔ a la. K'a bɛ kalo 3 kɛ somaya la, a tɛ kiliyan yɛrɛ sɔrɔ, a kiliyan tɛ yɛrɛ t'ale da la. Mɛ n bɛ yen. Mɛ k'ale bɛ yen. K'o ka ca. Ko mɛ k'o ka ca. Ko bi. Ko foli bɛ yen. Ko bi foli bɛ yen. Ko 1000 bɛ yen. Ko 1000 bɛ yen. K'o ye jeliw ta ye. K'o ye anw jeliw ta ye. 2000. 2000. Ko a b'o minɛ ko k'o kɛ jisɔngɔ ye. Ko ka 2000 minɛ Umaru Kɔnɛ ko k'o kɛ jisɔngɔ ye. Ko 400 bɛ yen. Ko 400 bɛ yen. K'o ye télévision so mɔgɔw ta ye. K'o ye Togoda TV mɔgɔw ta ye. K'an bɛɛ lajɛlen dansɔgɔ, aw ni ko an ni ta. Ɛɛ, Kulubali, Kulubali, kuma ɲɛna. Ɛɛ, ko k'a fɔ filɛlikɛla bɛ yen k'a ma ban dɛ, ko sɔgɔma k'a bɛ daminɛ tugun, ko fɛn kɔni kɔni fo su. Ɛɛ, 2000 filɛ nin ye, ala Umaru Kɔnɛ ko k'o bila gɔni kɔnɔ. Wala Kulubali, ko jeliw ka 1000 filɛ, o donna nin kɔnɔ la. Togoda TV ka 400 filɛ. Ɛɛ, o tuma k'a ka nimoro b'i bolo, k'i k'a wele Badara la. I b'a fɔ Kulubali, masa Kulubali lamɛn. Masa Kulu, masa kanda wasa bakari filɛ dugu kɔnɔ fila fila cogo. I bɔra masa Kulu de la ka na Sumakɔ de ye. Ɔ, i ye kuma dɔ fɔ sisan, a bɛ ne jelikɛ intéressé parce que mɔgɔ b'i sɔn wari la, wari bɛ dun ka ban, mɛ i ye kuma dɔ fɔ min ye jigiya côté ye. Layiru lankolon cayala jeliw bolo, ne mako b'a la ne. O tuma a banna. A barika, a barika, nin diyara n ye. O tuma ko jelikɛ yɛrɛ ta sɔrɔla ka fara kan. Umaru, sukoroba kanu ye kurusi bɔ de ye, n'a banna o ma i b'a ka jɛ bila. A bɛ